Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma ka n'o ye Alakira ba ye kisi ni nɛɛma b'a kan a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔ don se Ala ka ne ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi waajulu kɛnɛ kan nin ye an ye Sikaso. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansar bolofaraba min bɛ Sikasokaw fɛ yen nɔ. Laada don sango san u bɛ mawuluduba labɛn min bɛ ɲɛnɛmaya an fa n'an karamɔgɔ fɛ a Seyidi Seru Usumani Madani Hayidara ka kɛ ni ɲinanta ye. Ala sɔnna ma a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra ka bɛn mɛ kalo tile 2 ma san 2025 min Ala sɔnna ma Mali kɔ ka Mali kɔnɔ jama bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'u kunda Sikaso ni mawuluduba in a kɛnɛ kan. Aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ kɛnɛ cogoya la. Sikaso a dugutigilakaw duba minnu bɛ Sikaso a dɔnnikɛlaw faamaw nin bɛɛ lajɛlen ni min kun tɛ kɛnɛ kɔnɔ u ka nɔrɔbila kun bɛ yen nɔ ni kana fara an fa n'an karamɔgɔ an'an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba a Seyidi Seru Usumani Madani Hayidara a ka nin baara in na. Serifukɛ kɛlen kɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya mun na o kɛra nisɔndiya koba ye sabula ale yeli ye hɛrɛ de ye a yeli ye nisɔndiya de ye. A ye min kɛ ɲɛnɛmaya ye a tɛ se ka sara a ye. A ye min kɛ Sikasokaw ye Sikasokaw ko olu tɛ se ka a sara o la. A ye foli kɛ nin cogoya in de la fo ka sigiyɔrɔw lasɔrɔ nka kumakɛlaw ka kuma an kun y'o yira aw la ka tɛmɛ nka nin sigida in na aw bɛna min ye o ye karamɔgɔ kɛlen kɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase baara kun fɔlɔw la ni aw an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kaseer ila yawmiddin. Amin amin. Aslamu. Namu. Sindi kɔfɛ ni setigi tɔgɔ ye. An sɔlilen ko an ka kiraba kan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An bɛ sɔli a sodugu sanumanw kan. O ka kan. Ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan. N'an bɔra yan an b'an ka foli ɲɛsin. Mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se Sikaso. Ani Sikasokaw. An ka foli bi bɛɛ ye. Kɛrɛnkɛrɛnma an ka foli bi an ka faamaw ye ka daminɛ gouverneur la fo duguma an ka foli b'u ye. An ka foli bi dugutigilakaw ye. An ka foli bi jamanatigiw ye. An ka foli bi Sikaso dugulen bɛɛ ye a n'a sigiba bɛɛ. Nin kɛnɛ in kan an bi an ka foli ɲɛsin ka Ala wele ɲɛsin an balimaw ma minnu ye u ɲɛsin garibuw ma n'u seko ye. Sikaso yan an ka jagokɛla dɔw bɛ yen n'o ye an ka jagokɛla ɲɛmɔgɔ dɔw ye. Dɔw ye misiw di dɔw ye wariw di bɛɛ y'a seko kɛ. Misi caman dira bonya caman kɛra nka a kɛra Ala min kama o Ala de b'a bɛɛ sara. An b'a ɲini setigi Ala fɛ mɔgɔ o mɔgɔ ka dɛmɛyan sɔrɔ u bɛ min fɛ nin diɲɛlatigɛ in na hɛrɛ la Ala k'a d'an n'u ma. Amin amin Ala sɔn. O bɛ sira tɔɔrɔ fɛn o fɛn ye Ala ka don an n'a cɛ. Amin Ala sɔn. An ka jamana Mali an b'a kalifa Ala ma Ala k'a kɔlɔsi. Amin amin. An b'a ɲini Ala fɛ an ka sɔrɔdasiw mugu ni kisɛ bɛ minnu bolo k'u bɛ faso in bɔ bolo la an bɛ dugawu kɛ Ala k'a n'u dɛmɛ. Amin amin. An ka finitigi fɛn o fɛn n'o bɛ jamana in kɔnɔ wa hakilila ɲuman de ye jamana in bɔli ye bolo la tiɲɛ kan Ala k'a n'u bɛɛ dɛmɛ. Amin amin Ala sɔn. Ala k'a n'u bɛɛ dɛmɛ. Amin amin. Jamanaden ɲuman fɛn o fɛn bɛ yen ni hakili ɲuman b'i la Ala ka o hakili ninnu kama Ala k'o bɛɛ sabati ka jamana in bɔ bolo la ka don ani juguya bɛɛ cɛ k'an wasa jugu bɛɛ kan. Sɔli ala rasul.
Nambura ye. Nam. Comme Abeba Kalama ni tile fila in na. Mangan cayalen don. Tiɲɛ. K'a fɔ Faransi misiri dɔ kɔnɔ k'u ye maliyɛn dɔ faga ye. Ayiwa o conseil tɔgɔ la. Namu. An b'a yira Mali silamɛ bɛɛ la. Minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. K'a yira diɲɛ bɛɛ la. Namu. Ko o conseil bɛ nin baara jugu in kɔn. Tiɲɛ. Balik. O conseil hakilila ye bɛɛ ka balo hɛrɛ la de. Tiɲɛ. I b'i faso la, i b'i faso kɔfɛ. Bɛɛ ka balo hɛrɛ la. Tiɲɛ. O conseil ka ɲini ta ye nin de ye. Siga t'a la. O don. I kɛra silamɛ ye, i kɛra kafiri, i kɛra maa o maa ye. O conseil islamique ka yeta ye. Namu. Ala n'a ka kira ka yeta de ye. Ala ye mɔgɔw da k'an bila dugukolo kan yan. Kerecɛnw banna, silamɛw banna, yahudiyaw banna, bolisɔnnaw yɛrɛ banna. Mais Ala y'a bɛɛ to a ka dugukolo kan. O kɛra. Mana a bɛ ɲini an yɛrɛ fɛ. Namu. An ka bɛɛ to Ala ka dugukolo kan. Yani Ala ka dɔw cɛ. Alahu Akbar. An b'a yira diɲɛ na. Namu. Nin baara jugu in. Nin janfa baara in. Namu. O conseil ko. Namu. A bɛ nin condamné. Tiɲɛ. A seko bɛɛ la. Nin man kan. Ayi Alahu Akbar. O ko kamalen tun bɛ misiri kɔnɔ san 22 ɲɔgɔn na. A si b'o la. Ko ni juma sera a bɛna misiri jɔsi walima k'a fɛnw labɛn. Yani selilaw ka na. Dɔ de taara don a ka misiri la yen. Ko a birilen seli la ka muru don a la. Muru daɲa min kɛra a la a cayara kosɛbɛ. A y'a bɔnɛ a nin na. O tuma na nin ma diya maa si ye. Hali tubabu kafiriw tubabu bɛɛ bɔra. F'u ko minisiri yɛrɛ ka bɔ yen ko a ka démissionner. I y'a ye sa. Kafiriw de murutira. Silamɛden dɔ fagali la misiri kɔnɔ. O tuma na ni ba ma dunan ci ka olu to yen. Silamɛw de kan ka muruti fɛn bɛɛ la ka tɔɔrɔ se maa wɛrɛ ma. Tɔɔrɔ ye silamɛ sɔrɔ kafiriw wulila. O tuma na o kɔrɔ ye silamɛ tɛ se ka tɔɔrɔ se maa ma. Ayi a tɛ se. N'o kɛra dɔrɔn silamɛ tɛ. N'o kɛra silamɛ tɛ dɛ. Nin y'o conseil ka condamnation ye. An den ka bingani fagali la ani tɔɲɔni fagali la. Fo an k'a dɔn ni fɛn y'i sɔrɔ a b'i tɔɔrɔ cogo min na i yɛrɛ k'i jija kana fɛn se maa ma dɛ a b'a fana tɔɔrɔ. Siga t'o la. Silamɛya sigilen bɛ nin de kan. Kafiriw man ka kɛ ladiri ye ka tɛmɛ anw kan. Ayi o tɛ kɛ. N y'a ye selifula la bi u bɛ k'a bɔ. Tubabu bɛɛ bɔlen don ka taa minisiri ka yɔrɔ fa tewu a ka bon hakili ma. Kafiri dulɔminɛw kerecɛnw n dan tɛ Ala ko la nin bɛɛ bɔra ko silamɛ den kelen ni bɔra a la misiri kɔnɔ k'a ma bɛn u ma. Kafiriw de wulila k'o manifester k'a ɲini u ka minisiri yɛrɛ fɛ a ka bɔ fanga na. Kafiri bɛ se ka kɛ ladiriyaw silamɛw ye. O tuma na n'a ye silamɛ min ye bɛn kɔfɛ, n'a ye silamɛ min ye joli bɔnko b'a da, n'a ye silamɛ min ye fitinɛ kuma b'a da, kafiri don. A kana siga a kala n bɛ taa kalan kɛ t'o la. N'an bɔra yen su in na an nisɔn ka di kosɛbɛ. An nisɔn ka di. Nisɔndiya tɛ fosi ye. Nin ye seereya dɔ de ye. Ayidara bolo lahara Ala ɲɛ kɔrɔ. Ala ye min fɔ Ayidara y'a lase nka i ka jɔn caman ye seere. Ani minnu ye nin kɛnɛ in labɛn u k'an ka fo.
nabila Isa Allahu akbar aka mɔgɔw y'a tanu don dɔ la tiɲɛ ka kuma ɲuman caman fɔ a ye Allahu akbar e de nana diɲɛ bɔ bolo la e de nana diɲɛ sauver e de nana kɛ tan e de nana kɛ tan a ma kɔrɔtɔ mankutulikɛla tilalen a ko i ye nin fɔ a yɛrɛ de ma o ko mun na a ko non aw de ye diɲɛ sauver baw ye Allahu akbar aw de bɛna diɲɛ bɔ bolo la Isa bɛ nin fɔ don min na Isa bɛ sa tuma min na chrétien yɛrɛ mɔgɔ minnu b'a nɔfɛ a ti maa 1000 yɛrɛ bɔ Allahu akbar a bɛ faga don min na Allahu akbar mais mun kɛra a ko minnu ko aw de bɛna diɲɛ bɔ bolo la Isa salen bi a ka diinɛ ye diɲɛ yɔrɔ jumɛn sɔrɔ a bɛɛ Allahu akbar o tiɲɛ mais ale ma se dɛ ayi a ma se a ma k'a ɲɛna dɛ minnu ko an dar'i la an sɔnni ye a ko aw de ye diɲɛ sauver-law ye olu de y'a ka diinɛ cari ka ba tigɛ Allahu akbar ka kuluw jigin ka taa fan bɛɛ fɛ Allahu akbar kɛra n b'o de fɔ ansaru ye voilà n ka mɛn ansaru yɛrɛ yɛrɛ de ma ajira ouais parce que ansaru bɛ yen ansaru bɛ yen Allahu akbar zamzamiw dɔ n'a m'a mako nɔfɛ n'o ɲɛnabɔra u bɛ taa kosɔn wallahi dɔ n'a b'a mako nɔfɛ n'o ta ma ɲɛnabɔ o fana bɛ taa kosɔn dɔ bɛ yen o bɛ saya kɔnɔ a k'a kan a da ye min fɔ Allahu akbar nin ye alakira sallallahu alaihi wasallam ka kumaw de ye kira yɛrɛ ka kuma tɛ ala de ka kuma don kuranɛ kɔnɔ a ko maa bɛ silamɛw na olu bɛ ala bato ala harfin kunkan n'u ye hɛrɛ sɔrɔ k'u dusukun bɛ sabati ko an ti bɔ nin na bilen ko nka ni tɔɔrɔ y'u sɔrɔ k'u b'a fɔ anw y'a sɔrɔ yɔrɔ min na an y'a bila ye nin ye kuranɛ kumakan de ye ayiwa وإن أصابهم فتنة انقلبوا إلى وجهه خسر الدنيا والآخرة ayiwa a ɲɛna nin ye kuranɛ kumakan de ye n'u m'u sago sɔrɔ k'u bɛ taa ko mɛ k'u ka diɲɛ o bɛ tiɲɛ lahara bɛ tiɲɛ kuranɛ y'a fɔ cogo min na nin fɔra sahabaw de ma alakira ka sahabaw nin fɔra alakira ka sahabaw de ma mana n bɛ fɛ ka min fɔ ansaru yɛrɛ sɛbɛ sɛbɛ lahara kumakan dɔ b'a bolo ka fɔ ala ye dɛ kumakan dɔ b'a bolo Aïdara ye wajuli kɛ mais ni cɛw ka wuli ka jɔ tɛ ni musow ka wuli ka jɔ tɛ mɔgɔ hakɛ yɛrɛ min bɛ Sikaso n'a fɔra Sikasoko ka nin balo ni cɛw ma fara ɲɔgɔn kan musow ma fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka kɛ dɛ ayi a tɛ se ka kɛ non a tɛ se ka kɛ Allahu akbar tiɲɛ a tɛ se ka kɛ t'i jɔ i ka musow ka tobilikɛyɔrɔ la Allahu akbar i bɛ masaya segin ala ma Allahu akbar ajira tasuma funteni na tile kɔrɔ dɔrɔmɛ t'i da si ma fi sabilillah Allahu akbar ajira cɛw de cotisera musow de cotisera mugan bɔ 40 bɔ 200 bɔ min bɛ se min na o k'o kɛ an balima dɔw bɛ yen u ye malow di ka dunanw bisimila k'u ka sow dayɛlɛ dunanw ye la ilaha illallah Allahu akbar ajira n'a b'i hakili jigin fɛn na dɔrɔn kira tile don wa yusiruna ala anfusihim a kuranɛ ye madinɛkaw mankutu mɔgɔ mankutu i ka baara la a ko madinɛkaw ye kamalen a k'u ye kira ni sahabaw bisimila muhajirunaw ka fɛn bɛɛ k'u ye ka jɛn u yɛrɛ ta kɔ u mago b'a la dɛ mais u y'a bɔ k'a di kira ni muhajirunaw pour que kira kana diinɛ ka se ka fɔ mɔgɔw ka se ka ala ta mɛn dɛmɛbaw de y'a kɛ dɛ ala ye ansaru fo tan de ko u ye fɛn min ko b'u yɛrɛ ye u jɛn'o kɔ k'a di kira ni a ka muhajirunaw ko ka sɔrɔ u yɛrɛ mako b'a la sɛgɛn b'u la mais mini min b'u bolo u y'a tila u ni kira cɛ o de ye diinɛ se yan o de ye silamɛya se yan o de ye silamɛya se yan n bɛ fɛ ka min fɔ ansaru asara bɛ ala bolo
mɔgɔ bi fo i yɛrɛ ka baara la o bɛ kɛ a ni ce Allahu akbar ila min ye min kɛ ala ɲɛ bɛ bɛɛ ta la tiɲɛ kɛnɛ kan fɛn bɛ mun na fɛn tɛ mun na tɛ dɛ ayi hali e ye gabakuru bɔ mɔgɔw tɛmɛ sira kan e ka sokolonin kɔnɔ i ye dɔ bila ye ko na si fɛ yanni i taa kuma cɛ e de bi jɔ an na Hayidara ɲɛ t'a la Ansaru ɲɛmɔgɔw ɲɛ t'a la mais setigi ɲɛ b'a la sigi a zamzamiw Allahu akbar Allahu akbar n y'o de fɔ jamiya ye Hayidara ka fɛn dɔn a ti foyi ɲɛ ayi ne bɛ se ka mun kɛ ye foyi ne ma se k'a kɛ n yɛrɛ ye n bɛ se k'a kɛ yo Allahu akbar ala de b'a kɛ n'an ye min kɛ ala de b'an sara tiɲɛ kɛnɛ kan a y'a cɛsiri Allahu akbar bɛ kɛ tiɲɛ de bi laban bɛ laban wallahi tiɲɛ de bi laban Allahu akbar o tiɲɛ tiɲɛ de bi laban Allahu akbar n bɛ fɛ ka mun fɔ yan tiɲɛ bi laban na Hayidara an karamɔgɔ ni ye diinɛ f'i ye y'a fɔ an karamɔgɔ dɔ a degunnen don dɔɔnin Allahu akbar n y'a fɔ aw ye ka kɔrɔ Allahu akbar cɛkɔrɔba si tɛ sigi a bi juma kutuba de la la ilaha illallah sa kuma sera Allahu akbar Allahu akbar a ko jamakulu dɔw bɛ yen k'u n'u karamɔgɔ foyi t'u da ko jogo ko jogo jogo ye mun ye Allahu akbar alakira jogo kun ka ɲi bɛɛ ta ye o kun tɛ seli wa Allahu akbar jogo ye mun ye ka muruti wallahi u ye diinɛ fɛn bɛɛ bila ko fɔ jogo sigi Allahu akbar o hinɛ b'i minɛ parce que a si tɛ sa kunnaja kan ayi o tɛ kɛ Ansaru bɛ min kɛ alimami birilen a ka wo kɔnɔ a n'a a ka batokɛla bɛɛ u bɛ se ka mun k'a la ayi foyi foyi an ko a kana seli ayi misiri b'an bolo siga t'o la u ko jogo min ti fɔ silamɛya yɛrɛ ye jogo de ye n'a tiɲɛna dɔrɔn i kafirila bi sa subhanallah oui Allahu akbar oui Hayidara ça fait bɛnkan dɔ bɛ surakaw bolo anw b'o jate bɛnkan fu ye Allahu akbar nka a t'a sɔsɔ ayi ko jurumu ti maa kafiri Allahu akbar an bɛ sɔn sigi oui u ko ten ko jurumu ti maa kafiriya Allahu akbar n'a ka di ye mɔgɔ faga jamana ci walimuso tigɛ wali nafolo siɲɛ sigi ko jurumu ti maa kafiriya k'a tɔgɔ ye jurumu ko tant k'i ko la ilaha illallah i ti bɔ silamɛya kɔnɔ Allahu akbar Allahu akbar mais aw dun ko n'i ti seli ko i ye kafiri ye i y'o fɔ ni kuma ninnu bɛ ɲɔgɔn ye u tɛ ɲɔgɔn ye Allahu akbar u ye adamaden mais alakira y'a fɔ a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo karamɔgɔw ka kɛ ala juguw ye u bɛ kunfinw wele dɔrɔn ka n'u suru jahanama kɔnɔ Allahu akbar hido seli bɛ kuranɛ kɔnɔ an y'o fɔ siɲɛ caman maa o maa k'u ti seli ka ban seli ma k'a sɔrɔ i bɛ se k'a kɛ anw b'i jate kafiri siga t'a la mais n'an ye seli yɛrɛ lajɛ kuranɛ mumɛ bɛɛ seli tɔgɔ o tɔgɔ parce que seli tɔgɔw nana nacogo caman na a bɛ na a ye seli jɔ seli yɛrɛ tɔgɔ gansan bɛ yen a filulama bɛ yen a amurulama bɛ yen k'a fɔ seli kuranɛ yɛrɛ mumɛ bɛɛ a bɛ bɛn 100 ni dɔɔnin de ma a tɛ tɛmɛ 100 ni 5 100 ni 4 a tɛ tɛmɛ seli yɛrɛ tɔgɔ mais n'i ye alabato bɛɛ fara ɲɔgɔn kan seli sun jaga hiji kuranɛ kɔnɔ n'i ye alabatoli bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka kuranɛ dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ alabato bi bɛn kuranɛ mumɛ bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a bi bɛn 2% de ma 2% alabato si o si mana alabato fo i da la a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan n'i y'a lajɛ kuranɛ na a bɛ bɛn 2%. seli tɛ dɛ alabato bɛɛ mais jogo dun n'i ye jogo lajɛ kuranɛ kɔnɔ jogo bi bɛn 24%. alabato bɛɛ
o kɛmɛ o kɛmɛ fila de don kuranɛ kɔnɔ kɛmɛ o kɛmɛ fila don mais a y'a jogo ɲɛ kɛmɛ o kɛmɛ mugan ni naani don siga t'a la Wulibali Zamzam mugan ni naani k'a fɔ a y'a jogo ɲɛ o min nana kuranɛ kɔnɔ a y'a jogo ɲɛ a y'a jogo ɲɛ seli nana siɲɛ kɛmɛ ani siɲɛ saba a tɛ tɛmɛ kɛmɛ ni duuru kan a mana caya cogo o cogo mais a y'a jogo ɲɛ kuranɛ kɔnɔ ala kumakan na o siɲɛ 1000 ani kɛmɛ duuru ani den naani de bɛ kuranɛ kɔnɔ y'a lajɛ jogo bɛ kuranɛ kɔnɔ 1000 kɛmɛ duuru den naani mais seli a cayalen kɛmɛ ni duuru mana n'an ko jogo a kana e tɔɔrɔ ni jogo tɛ e ti kɛ alimami ye o an y'o de fɔ e k'i jɔ bi ka waso minibaru sanfɛ bi tile la i ba jogo don ni ba kun y'a yɛrɛ di wali cɛma ko e kɛra kari kɔnɔ den ye n'i ko i bɛ kuma misiri kɔnɔ dɔ b'a fɔ alimami i da de i da de Zamzam kana jogo bila dɛ o tɛ bila n'i ye jogo bila cɛ caman n'i ba kun ye jogo bila e ti kuma bi i b'i da de sewu o la n bɛ fɛ ka mun fɔ silamɛya in y'a bɛɛ fɔ aw ye silamɛ karamɔgɔ bɛ yen silamɛya yɛrɛ bɛ yen silamɛya mago bɛ min na général ne m'o fɔ a fɔra an bɛɛ de ka kɛ silamɛ o n'a fɔra an bɛɛ ka kɛ silamɛ an bɛɛ bɛ se ka taa don kalan na ka kuranɛ jigin an bɛɛ bɛ se ka kuranɛ jigin an bɛɛ bɛ se ka surakaw ka kan fɔ la mais ala dun an bɛɛ de ka kan ye o tuma na ja silamɛya man ca ko gɔlɛ yɛrɛ tɛ ci ci fɛ a ye kuranɛ fɔ an ye silamɛya fɔ siɲɛ 100 mais ala ko de fa zakir in nafati zikra sayazakar man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa ala ko mɔgɔw hakili jigin an bɛ fɛn o fɛn fɔ hakili jigin de don an ye silamɛya fɔ a man ca silamɛya bi bɛn mo fila dama ma ka da ala la k'i tile ni ala kɛra ka kuma ye qul amantu billahi summa istaqim ni ko i dan bɛ ala la ko i tile ko silamɛya banna o ye kira ka kuma ye kisi nɛma b'a ma mais kuranɛ ko di kuranɛ ko allazina qalu rabbuna allahu summa istaqamu kuranɛ ko minnu ko anw ma ye ala ye u sɔrɔla k'u tile alors silamɛya banna ko a banna pewu e mago bɛ mun na sisan seli i y'a dɔn e t'o ɲɛdɔn dɛ wala silamɛ karamɔgɔ dɔ bɛ sɔrɔ i bɛ gɛrɛ o la u b'a ɲɛ f'u ye i bɛ taa kɛ n'i ka wari sera jagabɔ ye i y'a dɔn i t'o ɲɛdɔn dɛ silamɛ karamɔgɔ dɔ ɲini i k'o ɲininka o ka jagabɔ cogo f'u ye silamɛya bi kɛ ten mais an bɛɛ jɛlen bɛ kelen fɔlɔ min na ma wɛrɛ tɛ yen ala kɔ k'an tile a banna silamɛya banna et puis ala kira sanfɛ silamɛya a b'i kamana gan bi quoi kɛmɛ k'i nɛgɛ ka fɛn dɔw d'i ma n'i ye nin kɛ ala b'i yafa bilahi an karamɔgɔ ko hali ni ba faga k'o ye jurumu de ye ko istighfaru astaghfirullah nana olu de kama jɔn ni ala cɛ an ka mɔgɔ ninnu u ta yɔrɔ janyana koyi mais n'a sɔrɔla kuma fɔ de bɛ ban mais kira y'a fɔ a ko diɲɛ ti wuli fiyewu fo kuma karamɔgɔw tile t'i jɔ foyi kan min ko ka ko ala ye ka tɛmɛ a kuma karamɔgɔw kan k'u bɛ mɔgɔw wele de ka taa firi jahanama kɔnɔ o la n bɛ fɛ ka mun fɔ maa o maa tugura ala kira kɔ yarɔ ni u bɛ kira kɔ f'u ye cogo dɔ la i yɛrɛ hakili bɛɛ b'i tiɲɛ
ko bɛɛ Muhamadu ko de ye ko bɛɛ ye alakira ko de ye ni alakira ko tɛ foyi tɛ yen ko bɛɛ ye alakira ko bɛɛ ye alakira ko ye a t'e la o e bɛ ka alakira tɔgɔ fɔ ka kumabaw fɔ kira kan i denmusow bɛ si minɛ silamɛya mun b'i ka du kɔnɔ e yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ni mun ye e ko bɛɛ ye Muhamadu ko ye e ye Muhamadu janfa i y'a janfa a jira ni ko bɛɛ ye Muhamadu ko ye Muhamadu jogo bɛ ye e de la ka tɛmɛ bɛɛ kan an bɛ sɔrɔ k'a dɔn ko bɛɛ ye Muhamadu ko ye a jira mais da Muhamadu ka fisa Ala ka dafɛn bɛɛ ye ni ale hali an yɛrɛ min filɛ nin ye Ala y'an bɛɛ da Muhamadu de kama o mun bɛ s'i ma n'i dara Muhamadu kama o kɔrɔ ye ka Muhamadu ladege sa kɛ i k'a ka baara sira minɛ sa kɛ n'i y'o bila ko Muhamadu ko don kafiri jumɛn tɛmɛ bɛ kan ka Muhamadu to i da cɛ si tɛ yen Ala kɛra jɛɲɔgɔn si tɛ yen jɛɲɔgɔn fɔlɔ ko don minnu sɔnna ka tugu a la k'a ye kira ye k'a nana ni kuranɛ ye walima a ye kabako dɔ kɛ non nkalon don cɛ o cɛ tugura alakira la sallallahu ta'ala alaihi wasallam a bɛɛ tugura la de jogo Abubakar bɛna baya kɛ kira ye don min na ka kɛ silamɛ ye Abubakar ko de o y'a sɔrɔ ale bɛ sugu la a ka commerce de la kira ye Kurɛsiw wele ka diinɛ ɲɛf'u ye n'u ma sɔn Abubakar nana dɔ y'a wele a ko i ka cɛ bɛ ka kuma dɔ fɔ k'a kɛra kira ye k'a y'o fɔ a ko u ko ɔhɔ a ko a kɛra kira ye dɛ a ye histoire lajɛ Seydina Abubakar nana alakira yɔrɔ la sallallahu alaihi wasallam a ko n bɛ ka kuma dɔ mɛn dɛ kira ko o ye mun ye k'u ko e k'u ye kira ye a ko ɔhɔ a ko Ala ye n ci kira ko a bɛ kuma Abubakar ko la n mana dalilu ɲini ne ye dɔn kabini an ka dɔgɔ jogo min b'e la o t'i ye maa si la ni fɛn dɔ t'o ni Ala cɛ n tɛgɛ minɛ ne bɛ don Abulu Bikr Abubakar ye kira mankutu kira ko a ko non c'est pas la peine ne bɛ dɔn o y'a sɔrɔ an ka dɔgɔ ne bɛ don cɛ bɛɛ de la belebele bɛɛ donna tan de Abu Zar Ghifari cɛw bɛ Abu Zar dɔn Abu Zar tun ye siratigɛla de ye a ka équipe dama bɛ dugu kelen kɛlɛ k'a ka minɛn bɛɛ ta ka taa mais don min na kira ka kiraya fɔra ye a y'a dɔgɔkɛ wele a ko n dɔgɔkuma dɔ bɔ n bɛ magan ko cɛ dɔ bɛ yen k'a ko Ala y'a ci bon an dun y'a mɛn sɛbɛnfɛn kɔrɔw la ko kira laban bɛna k'a bɛ bɔ o yɔrɔ fa in de fɛ nka e ka taa ko in jate minɛ i kana kibaru di yan Abu Zar al-Ghifari dɔgɔkɛ taara ka taa foli kɛ k'i sigi kodɔnnaw don u bɛ jate de minɛ a taar'i sigi alakira kɛrɛfɛ sallallahu alaihi wasallam a ka groupe la quoi kira ni maa min nana kira bɛ silamɛya ɲɛfɔ ye ni y'a sɔrɔ seli tɛ yen ni y'a sɔrɔ sun tɛ yen ni y'a sɔrɔ jaga tɛ yen ni y'a sɔrɔ hiji tɛ yen silamɛya ye san 12 dafa seli faridayalen tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen silamɛw bɛ yen kɛnɛ kan zamzamiw u nana kira bɛ ka silamɛya ɲɛfɔ Abu Zar dɔgɔkɛ tilenna u ka jan ɲɔgɔn na Abu Zar bɛ Ghifari de mais dɔgɔkɛ in nana magan de ka tile ka kira lamɛn tile damadɔ kɛ o dafara min kɛ a y'a ka minɛnw ta ka taa so ta ka taa a sera min kɛ kɔrɔkɛ ko a ma ko e ko in ye cogo di a ko i bɛ min ɲini o don ma a ko nin bɛ kuma cogo de kan ko maa kana maa tɔn ko kiri ka kɛ ni laadiriya ye ko sinji ka tugu ko balimaw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ko jɛnɛya ka jɔ Abu Zar ko i y'a faamu kosɛbɛ e y'a ko o de b'a da Abu Zar ko ayiwa ne bɛ taa Abu Zar nana ka na kira lamɛn a y'a faamu min kɛ a ko nin ye Ala ta ye
kira ka sahaba bɛɛ tubira tan ne fɔlɔw de ko don tɛ nafigiw nana kɔfɛ jɛkulu o jɛkulu sɛbɛw bɛ yen nafigi sɛbɛw fana bɛ yen siga t'o la ni ala kɛra ka jɛ de nafigiw nana fa fo ala yɛrɛ ye cɛ 10 kɔ jate cɛ 12 ɲɔgɔnna jate ala kɛra ye a ka sahaba nafigiw la ko ninnu na kun tɛ diinɛ ko ye o ye kira tile ye anw dun ta don fɛn bɛɛ b'o la n bɛ fɛ ka min fɔ maaba bɛɛ donna diinɛ na jogo in de kama ala kira sɔlɔsɔlɔm a ye lɛtiri sɛbɛn k'a ci ɔrɔmu masakɛ ma ɔrɔmu masakɛ o don diɲɛ kɔnɔ ɔrɔmu de bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ o don kira tile la 6e 7e siècle olu de tun bɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛ ɔrɔmu Hirakil de tun bɛ masaya la o tuma kira ye lɛtiri sɛbɛn ka taa d'a ma ko ne ye ala ka ciden ye nin lɛtiri in bɔra ne yɔrɔ kan na kɛ silamɛ ye i bɛ kisi nka n'i ma sɔn ka don silamɛya la a faamunen kɔ i fɛ mɔgɔ minnu tugulen b'i kɔ lahara u bɛ ka jurumu b'i kelen a ye kira ka lɛtiri bɛɛ lajɛ n'a ye mɔgɔ faga kumaya la a ye lɛtiri in bɛɛ lajɛ n'a ye kɛlɛkɛ kumaya la fo minnu ye dan saba Hirakili tun b'a yɛrɛ kalama aw b'a Rum masakɛba de tun y'o ye lɛtiri nana d'a ma a ye lɛtiri kalan a kabakoyara o y'a sɔrɔ Abu Sufyan yɛrɛ o bɛ commerce kɛ o siraw kan o ni arabu dɔw tun bɛ yen Abu Sufyan komi a b'a dɔn kira balimakɛ dɔ don ale de tun b'i n'a fɔ Maka masakɛ commerçant dɔ se b'u ye ale de tun bɛ Hirakili ka jamana na n'o ye Ɔrɔmu ye a ko a ka mɔgɔw ma a ko a ye taa yaala dɛ arabu ninnu tɛ ban an ka suguw la yan n'a ye arabu dɔ ye min b'a yɛrɛ kalama a k'u wele ka na a kɛlen ka kira ka lɛtiri kalan kisi nɛɛma b'a ma u taara u ye Abu Sufyan ye u y'o wele a n'a ka jama a n'a ka mɔgɔ bɛɛ nana u nana sigi masakɛ ɲɛfɛ cɛkɔrɔ t'i ci fɛ i yɛrɛ bɛ ban tiɲɛ na ka sɔrɔ i dalen don a la de surafɛn minɛ na bi surafɛn minɛ o nka minɛtɔ a y'a dɔn nin ye nkalon ye dɛ o t'a bala la so bɛ sonyɛli kɛ nka sonyɛli kɛtɔ a b'i dogo de parce que a b'a dɔn nin tilen tɛ Abu Sufyan nana a n'a ka arabu jama u nana sigi Ɔrɔmu masakɛ ɲɛfɛ Ɔrɔmu masakɛ ko u ma ko ɲininkali dɔw de bɛ n bolo n bɛ fɛ a ka tile a ka tiɲɛ fɔ n ye a ka jaabi ɲuman di ko aw b'a kalama ko mɔgɔ dɔ b'a ka dugu la min ko ale ko ala y'a ci wa ko ka kɛ kira ye wa Abu Sufyan ko ɔhɔ ko dɔ bɛ yen an bɛna kɛ den dɔ don ko nin kuma in de b'a da ko a kɛra kira ye nka anw kɔni dan t'a la Hirakili ko baasi t'a la n bɛ fɛ ka ɲininkali damadɔ de k'aw la a ko a ka kodɔn kɔnɔ a dɔnni aw fɛ ka se bi ma a ye nkalon mɛn a da wa a bɛ nkalon tigɛ wa non n b'o f'i ye ni hali ni maa min ko a ye kutubu ye hali n'a y'a bolo kɛ ka mɛlɛkɛw minɛ ka jiri la ni sɔmina na ko a bɛ nkalon tigɛ kafiri don a to yen ka taa nkalontigɛla tɛ silamɛ ye nkalontigɛla tɛ silamɛ ye a bɛ faamu wa sahabaw nana an b'a sita ɲininka ala kira fatulen sahaba denmisɛnninw u ko an b'a sita ma ala kira sɔlɔ silam ko mɔgɔ muso de ka kan k'i dɔn quoi ka tɛmɛ maa caman
ko mais e kun b'a dɔn mun ka ko alakira ye wali jugu in bɛɛ la an b'a dɔn a t'a si fɛ mais jumɛn de kun ka bon a bolo a bɛɛ ye an b'a Ayisata ko a ye fɛnba ɲininkali kɛ a ye fɛnba ɲininkali kɛ a ko n bɛ fɛ ka min fɔ aw ye aw ka kira Muhamadu sallallahu alaihi wa sallam a ko a kun tɛ wali jugu si fɛ a ko nka fɛn min kun ka ko a ye fɛn bɛɛ ye jurumu na k'o kun ye nkalontigɛ de ye nkalon kira y'i kale Ala la ko ni aw fɛn o fɛn ye nkalontigɛla ye ko i k'a fɔ a ma ko walahi jahanɛmɛ wulu filɛ ko i ka kale ni ti saraka ti bɔ ko jahanɛmɛ wulu don hali n'i y'a sɔrɔ alikaba kɔnɔ nkalontigɛla ye kafiri yɛrɛ i n'a fɔ a bɛ hakɛ to kafiri de ka nɔgɔn ne da ma mais nkalontigɛla tɛ kafiri ye nkalontigɛla ye nafiki de ye nafiki ka jugu kafiri ye kana nkalon tigɛ ni bɛ to a la tiɲɛ fɔ ni sako don bilahi Ala b'i bɔ a nɔnɔ silamɛ si t'i jɔ ka tiɲɛ fɔ Ala kama hali ni bɛ to a la Ala b'i bɔ da di a kana nkalon tigɛ nkalon man ɲi Hercule de ye ɲininkali kɛ kira ɲini ka ko ɲɛdɔntɔ ko tari a bɛ nkalon tigɛ wa Abu Sufyan diinɛ min b'an bolo n b'a fɔ ye de hakili a ka to ka hakiliw kɛ k'a lajɛ nin fɔ yɔrɔ in tɛ dɛ a bɛ hakili miir'a la kɔfɛ de pour k'i ka Ala ye Abu Sufyan ye kafiri de a bɛ boli de sɔn mais masakɛ y'a ɲininka ko yala kira in bɛ nkalon tigɛ wa mais ale yɛrɛ jugu de ye kira ye n'i ye kira d'a ma a b'a jeni sisan mais Abu Sufyan ko de ko min jiginna ale kɔnɔ a k'a fɔ masakɛ ye ko a bɛ nkalon tigɛ parce que a jugu ko mais mun y'ale bali o la ko ale siranna ale ni magankaw de bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ kira in ka ko dɔw b'ale dɔn ale ɲɔgɔnna ka nkalon tigɛ a ka mɔgɔw ɲɛna ko a ka mɔgɔw b'ale minɛ ko nkalontigɛla ko ale siranna o ye la ilaha illallah a ma siran Ala ɲɛ kafiri do fana a bɛ boli de sɔn mais a ko ale dɛsɛra ka nkalon tigɛ masakɛ ye ani jama min bɛ ɲɔgɔn fɛ u kana n'a fɔ ko nin yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ wa i ye kafiri jogo ye mais anw ka alimamiw b'u jɔ juma kutuba kɛyɔrɔ la ka nkalon tigɛ k'a da u silamɛ ɲɔgɔn na bɛɛ tulo b'a la an karamɔgɔ n'i sera ka nkalon bɔ i ka ko la bilahi tile 40 i bɛ Ala jɔyɔrɔ ye kana nkalon tigɛ n'i ye mɔgɔ faga n'i ɲininkara a fɔ bilahi gɛlɛya o gɛlɛya n'i bɛ siran a ɲɛ Ala bɛ bɔ da d'i ma a ko la nkalon man ɲi nkalon man ɲi a filanan cɛ ko a ma ko n'o nkalontigɛla tɛ an bɛɛ ye dugu kelen mɔ kabini Ala k'an d'a ma mɛn ko a ye nkalon tigɛ parce que a siranna mɔgɔ ninnu ye a jugu de don mais a ma se ka nkalon tigɛ a ka mɔgɔw ɲɛ siran ɲɛ kama u kana na tigɛ a la n'o tɛ ale de y'u ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye u bɛɛ bɛ suli ale de ye ani jama min bɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ bɛ ŋunuma ale de ye n'a ye nkalon tigɛ fana u bɛɛ b'a fɔ ko mais a siranna u bɛ tigɛ a la kɔni an ka ɲɛmɔgɔ ye nkalon tigɛ u bɛ tigɛ i la a ko de kama ale ma sɔn ka nkalon da kira la ye kafiri de ye filanan na Hercule y'a ɲininka a ko bon aw y'a ye cogo di depuis a ye wele in daminɛ a
aka dugu maa baw de bɛ ka tugu a kɔ wa ou bien a ka dugu maaniw de bɛ ka tugu a kɔ. Allahu akbar wala wala. Abu Sufyan ko ko an ka maaba ma tugu a kɔ ko an ka dugu dɛsɛbaatɔw se tɛ minnu ye jɔnw dunan jatigilandenw tɛgɛ jɛw dɔrɔmɛ tɛ maa minnu kun olu de tugu b'a kɔ. Allahu akbar. Cɛ ko a ko n b'i ɲininka o maalankolon minnu tugu b'a kɔ dɔ de bɛ ka far'u kan wa dɔ bɛ ka b'u la de. Allahu akbar. Abu Sufyan ko non dɔ bɛ ka far'u don o don dɔ bɛ far'u kan an bɛ ka an ka jɔnw ci n'an tɛn'u ni tigɛ dɔw yɛrɛ y'u taw fa nka o bɛɛ kɔ don o don dɔ na far'u a ka jama kan. Siga t'o la. An bɛ ka tɔɔrɔ bɛɛ da o kan nka dɔ de bɛ far'a kan. Siga t'a la. A y'a kun kɔmi. Allahu akbar. A ko n b'i ɲininka hali yahudi yala a bɛ maa janfa wa. Allahu akbar. A ko a ti maa janfa. Allahu akbar. A ko n'a ko i ma n ko a banna n'a ye layidu ci a ti bɔrɔtɔ. A ko a delila ka tile ka si layidu nɔfɛ ani dɔ cɛ jago sira kan ka wari d'a ma n bɛ taa fale ka na n kɔnɔ yan n b'i kɔnɔ yan kira sira ye. Allahu akbar. A kana na fɔ n kɔ k'a fɔ n ti layidu dafa. Allahu akbar. Kira sira ye cɛ ma na. Allahu akbar. A ko a ti layidu bɔrɔtɔ la yahudi Allahu akbar. a ti maa janfa. Ayi. An karamɔgɔ kana maa janfa. Ayi o tɛ kɛ. Janfanci tɛ silamɛ ye. Allahu akbar. A mana sa yɔrɔ o yɔrɔ janfanci tɛ silamɛ ye. Allahu akbar. Kafiri de bɛ ka alakira mankutu sabati. Cɛ ko a bɛ maa janfa wa. Abu Sufyan ko k'a ti maa janfa janfanci tɛ. Ayi o tɛ. Janfanci tɛ. Allahu akbar. A ko tuma na a y'a bila ko a ka mun kɛ a bɛ ka mun fɔ mɔgɔw ye. Allahu akbar. A ko ko a ti ka foyi fɔ mɔgɔw ye ko an ka ala kelen bato tawhid ko an ka ala kelen bato wa an ka ban boli la an ka n'an suli boli. Ayi o tɛ kɛ. Ko a bɛ ka k'o de fɔ o kɔfɛ a ko an ka hinɛ fantanw na Allahu akbar. ko an ka dɛsɛbaatɔw dɛmɛ ko an k'an janto an ka taafe bolo la ni kurusi jala. Allahu akbar. Jɛnɛya. Muhammad Rasulullah. Haydara. Allahu akbar. Jɛnɛya bɛ dangana ci. Allahu akbar. Mɔriw tɔgɔ tiɲɛna. Tɔgɔ tiɲɛna. Domaw tɔgɔ tiɲɛna. Nɛgɛ haya t'i sɔrɔ bilen. Ayi o tɛ sɔrɔ. I b'i kan n'i kɔ bɛɛ fa la. Ala ka n'o si ma dɛ ɲɔtɛ i bundelen bi da. Amali. K'i sɔsɔlen to. Allahu akbar. Ko dɔ ye kɛnɛkanko de ye o. Ko dɔ ye kɛnɛkanko ye. Bamanan ka hijabu. Fɔlɔfɔlɔ boli dɔw bɛ yen minnu bɛ bila k'a garder. Biɲɛ bɛ kɛ n'a ye de. A bɛ fɔ yɛrɛ di. A bɛ hakɛ to. U bɛ taa olu labɛn de. I n'a fɔ an bɛ sagaw labɛn k'a fɔ saga mɔnɛ. K'a bɔ saga cɛya la. K'a kɛ saga mɔnɛ ye. A bɛ kunbaya ka fanga d'a ma. Olu de bɛ bila boli kunna. Nɛgɛ kana n'u don jɛnɛya la don dɔ la k'u ka boli ko tiɲɛ. K'a sɔrɔ misiri ma jɔ yan fɔlɔ. Ayi misiri ma jɔ fɔlɔ. Ayidara. Zamzam. Bugula bolisona cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen ale de bɛ ka nin lakalan ye a ko u ka boli min bɛ bila boli khadimiya yɛrɛ la a bɛ hakɛ to k'u b'a kɔ bɔ de pour que a tɛ se ka muso ko kɛ bilen o mɔgɔ 3 4 o de bɛ ɲini boli bɛ kalifa olu la ni dugawu bɛ kɛ olu de bɛ bila ka boli ka ko bɛɛ kɛ sɔnni sira kan ni ye kafiriw de ye la ilaha illallah Ayidara. Allahu akbar. Olu don. An karamɔgɔ jɛnɛya man ɲi. A bɛ maa ba dɔgɔya. A bali. A bɛ maa ba dɔgɔya. Allahu akbar. Jɛnɛya bɛ bana jugu s'i ma.
n'ala ma fari kɛ i bɛ banajugu si somɔgɔw. Allahu akbar. Janfa don. A nɔgɔlen don. Allahu akbar. A bɛ siri tiɲɛ. Allahu akbar. A bɛ siri tiɲɛ. Allahu akbar. Min b'a dilan o b'a kan, a bɛ dilan min ye e b'a kan. O nɛgɛya na dan yanni e ka so ma sa dɛ. Siga t'o la. O ye tiɲɛ. Oui. Allahu akbar. Fɔlɔ-fɔlɔ nɛgɛ haya kun man ca o. Ayi, a kun man ca. Ayi, n y'a bilahi alil azim. Min y'a fɔ n ye. Cɛkɔrɔba in b'a fɔ don min na, o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ. A tɛ k'a fɔ ne ye. A bɛ k'a lakali dɔ de ye. An denmisɛnnin ma n tulo b'a la. An ka buwa dɔ kɔrɔ u b'a wele ko cugu. Allahu akbar. A dira. Siga. A ko nɛgɛ haya ko hali bi a t'i yɛlɛmɛ. Ayi. A t'i sɛbɛn. Sɛbɛn t'a la, mɔri sɛbɛn t'a la, doma tutu t'a la. Allahu akbar. N y'a fɔ ye siɲɛ caman. I y'a fɔ. Bamanan muso kafiri. Wuli sɔnna muso. Siga. Diɲɛ kɔnɔ binkani de tun bɛ yen. Duguw bɛ wuli ka na bin duguw kan. I taama sira fana na cɛw bɛ ɲɔgɔn minɛ yen ka t'i feere sugu la. Allahu akbar. Kɛlɛ fana bɛ kɛ a bɛ bɔ ka taa kɛlɛ kunbɛn. Allahu akbar. Ko ni kɛlɛ wulila bamananmuso kafiri janaba nɔgɔ tigi seliji t'a da fɛ a den bɛ n'i sara la ko n ba an bɛna taa kɛlɛ fɛ anw bɛna taa kɛlɛ fɛ o b'a sɔrɔ a y'a ka kɛlɛminɛ bɛɛ ta ka t'o bila bulon kɔnɔ walima da la laban de ye a bɛ n'i sara a ba la. N ba an bɛna taa kɛlɛ la o yɔrɔ bɛɛ ko bamananmuso b'a ka taafe de minɛ k'a fara ka jala bɔ a la ko n den hɔn a siri i cɛ la kabini Ala ka da ne ma jɛnɛya kɛ kabini ne furuli fa ma ne m'i fa sɔsɔ ni fa ko ne ma i sigi n b'i sigi n'a ko da n b'i da ni tiɲɛ don taa ni marifakisɛ kɛra sanji ye i kana bamananden b'a siri a cɛ la e bɛ sɛbɛn min sɛbɛn mun b'a kɛ ka nafa ɲɛ Ala tɛ yan nin bɛ tafo min tu mun b'a kɛ ka nafa ɲɛ Ala tɛ wa bamananmuso ye min fɔ Ala y'a dɔn nin ye tiɲɛ ye a ma jɛnɛya kɛ a ma cɛ sɔsɔ o ka jugu sɛbɛn ye o ka jugu tafo ye a ye layidu de ta ni Ala cɛ Ala ne ma jɛnɛya kɛ taa an karamɔgɔ den bɛ taa kan ne y'a fɔ dɔ ye o ko a dara kɛlɛ tɛ yen kɔɲɔ tɛ ko ne yɛrɛ bɛ ta ko n'i bɛ ta a ma tiɲɛ i denw bɛ yen sinamuso denw bɛ yen n'u ka dɛfu bɛ yen walima bagi u bilasira u b'a tigɛ n'u m'a sɔrɔ maa t'a sɔrɔ manil farj manil muhi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid. An bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ ka kɛ ni waati cogoya ye ni Ala sɔnna ma sigida wɛrɛ karamɔgɔ ka nin laseli aw n'a tɔ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yan'o cɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin y'an ɲɛ Sikaso ka bɛn mɛ kalo ale tile 2 ma san 2025 a silamɛya dɛmɛtɔ Ansar bolofaraba min bɛ Sikaso u ka mawuludu a tako 7nan baaraw o kɛnɛ kan min ɲɛnamayara an ka Mali Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba fɛ a Seyidi Sheikh Usman Madan Haidara wala an bɛ Ala de deli a ye duwawu minnu don kɛnɛ kɔnɔ Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka dayɛlɛ kɛ fan bɛɛ lajɛlen fo ka taa se an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Osmane Haidara nato Sikaso ya ibn simila Osmane Haidara nato Sikaso